Auni yang ma zarafa ka tobulu be soro orange sanfɛ kunnafoni bisabani saba fila kele fu ni aw be wele kɛ aw jija kredi mugana ni kɔni ka kaw kunna ayi u tɛ foyi tigɛ ka bɔ a la o ye k'a yira orange mɔgɔw la dɔrɔn k'iyu ka kiliya ɲuman ye e t'a to abada kredi ka ba i kun kafe min ta bɛ fɛ nin ye an bɛna ale de dilan an ka barada sigilen ta kan an bɛna nɔnɔ kɛnɛ litiri 1 bɔ ɲango k'a la n'a sɔrɔ la nɔnɔ kɛnɛ t'i bolo I bɛ se k'a kɛ ni lait nura ye danfarabati nɔnɔ kɛnɛ ni lait nura ni ɲɔgɔn cɛ koyi a nɔnini ale de ka di an bɛ Nescafe cuillère ba ɲɛ 1 bɔ ɲango k'a la k'a ɲami ɲɔgɔn na I b'a ɲɛko kɛ k'a bɛn I yɛrɛ sago ma chocolat an mago bɛ se chocolat ma awɔ ni chocolat modèle bɛ sɔrɔ nura mɔgɔw bolo dɛrɛ ni nura mɔgɔw ka chocolat yɛrɛ de talen an fɛ an b'o cuillère ba ɲɛ 1 k'a la k'a ɲami ɲɔgɔn na wasa chocolat in bɛɛ ka yele an ka nɔnɔ in na n'a y'an ja an bɛ se ka sukaro dɔɔni k'a la nka komi an yɛrɛ caman b'a kalama chocolat nura sukaro dɔ bɛ ale la bana ko ka jate minɛ dɛ bana cayalen do a kalayalen ba an b'a jigi ka bɔ ta kan n'an ko k'an b'a to yen f'a ka wuli a bɛ fugufugu ka bɔ a yɛrɛ ɲɛ bala ne ka barada in di bɛrɛ ye ne siranna a kana na fugufugu ka bɔ ne y'a to a bɛna wuli dɔrɔn ne sina k'a lajigi ten nɔ ka taa kɛ n ka barada dɔwɛrɛ kɔnɔna na awɔ an ka baradani min n'an b'a fɛ ka kɔkɛ sedu dɔrɔn an b'o de labɔ an b'a kɛ o barada choix de kɔnɔna na jala bɛ se ka mi tan dɛ nka n'an ye marshmallow fana sɔrɔ ka k'a sanfɛla la o ni bɛ yele a sanfɛla la nka nin de ka di sa ne ni mana marshmallow ko in tɛ jagoya ye n'a b'i bolo I bɛ se k'a k'a la n'a t'i bolo I b'i yɛrɛ ɲin'a ko la ni recette fasugu kɔni an tɛ se k'o dilan su kɔnɔna na k'o di kɔkɛ ma k'a ma zarafa ka tisane dɔ min sa aw bismillah